أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله تعالى في كبو شيطان إبليس الله ينطرم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أني أنسيني الله تعالى تبارك ما alam ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlitigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen. نعم. تابع سورة غافر. an bi Ghafiru nɔfɛ tugu la. نعم. Bien le 24 de mois 2026. Le 24 de mois 2026. نعم. إن الذين ala ko i k'a dɔn mɔgɔw. كفروا. mɔgɔ minnu kafiriyara. ينادون. olu bi wele. لمقت الله. k'a f'u ye ko ala ka juguya ani ala ka tigɛ zɔnya. أكبر. ka bon dɛ. من مقتكم. ka tɛmɛ a yɛrɛw ka tigɛ zɔnya kan. أنفسكم. a yɛrɛ kunna. إذ tuma min na. تدعون. n'aw welela k'a to diɲɛna yan. إلى الإيمان. wa ka fara limaniya jɔn kan. فتكفرون. aw fitiri waleyara. قالوا. janɛmɛdenw b'a fɔ. ربنا. yaa maɲi. أمتنا. e ye anw faga. اثنتين. fila وأحييتنا. ni ka anw ɲɛnamaya. اثنتين. siɲɛ fila. فاعترفنا. anw jɔra o. بذنوبنا. anw sɔnjɔra n'an ka jurumu ye. فهل إلى خروج. yala nin na bɔli yɔrɔ bi sɔrɔ an ka kisi wa. من سبيل. bɔda la. ذلكم. o kuma kɔni bila sa. zalikum aw minnu filɛ nin ɲaŋata in na. بأنه. a ye ɲaŋata in de sɔrɔ ni sababu ye. إذا دعي الله. ni ala kɛlɛbandiya fɔra aw ye. وحده. o ma wɛrɛ tɛ yen. كفرتم. aw bɛ kafiriya n'o ye. وإن يشرك به. nka ni fɛn wɛrɛ farala ala kan. تؤمنون. a b'o tiɲɛtigiya. فالحكم. nka ɲaŋata in kiiti aw ka bi. لله. o bɛ ala dama de bolo. العلي. ala min kɔrɔtara. الكبير. ala min ka bon. إن الذين كفروا. ala ko a k'a dɔn mɔgɔ minnu fitiri waleyara ala ma. نعم. inna lezina kafaru. mɔgɔ minnu fitiri waleyara ala ma. نعم. lahara mana se. n'u minɛna ka taa janɛmɛ kɔnɔ ɲaŋata yele. نعم. ko u b'a fɔ. ينادون. yunadawna u bi wele. لمقت الله. o la sa n'u kulela ka kuma ala an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la. نعم. an ɲanina koyi. o kumana ko mɛlɛkaw b'a f'u ma. lamakutulahi. ko ala ka funu aw kɔrɔ. نعم. ala ka tigɛna aw la. ala ka ɲa ala ka sɔnja aw kan. أكبر. o ka bon. من مقتكم أنفسكم. ka tɛmɛ a yɛrɛ kan a filɛ dekun min na a yɛrɛ ye. نعم. ka tɛmɛ o kan. munna ala dimina. نعم. إذ tud'awna tud'awna aw welela إلى الإيمان. ko a ka limaniya ka sɔrɔ seba ye. bana t'a la fɛn ye kɛnɛkanko ye fatakfuruna aw y'a kɔdon. mana bi ala ka dimi ka jugu aw kɔrɔ ka tɛmɛ a bɛ ɲaŋata min. نعم. parce que bi ma k'a kan. bi ma k'a kan dɛ. أي ده. o kumana an bɛɛ de bi ten. نعم. bi ma k'an kan dɛ. k'a fɔ an zelila fana o t'a ɲɛ ye dɛ. Ayi dɛ. komi aw bɛɛ bɛ silamɛya in ɲɛ dɔn. an bɛ ala de deli ala k'an bila sira ɲuman na. kumana mɔgɔ minnu ye c'est-à-dire nin fɔra bolisɔnnaw de ma. نعم. mais istiraku aya bɛ yen quoi. musharakatuw bɛ yen. a fɔra nin fɛn in de ma nka e yɛrɛ b'a. نعم. i yɛrɛ b'a la dɛ. o kumana an ko an ye silamɛ ye. نعم. mais ala ko an ka fɛn o fɛn to an m'a to. ala y'an bali fɛn o fɛn na an y'a bɛɛ kɛ. kumana anw ni ninnu ti bɔ ɲɔgɔn na. أي. n'an ma ishiraku kɛ fi tawhid. نعم. an ye ishiraku kɛ an ka hubu la ka tɛmɛ ala ka kanu kan. الله أكبر. an ka kanu bonyana ala ta ye. نعم. a bɛ faamu kosɛbɛ. وسلام. kumana ala k'an dɛmɛ. نعم. nka ala bɛ nin de fɔ kafiri ko mɛlɛkaw de b'u f'u ye k'aw bɛ ka kule ala la. ko a tɔɔrɔ la aw sɛgɛnna.
ala ka dimi ani ala ka kodo la maktulahi odo ala ka kodo ani ala ka hujini aw kɔrɔ akbar min maktikum ka fo ka tɛmɛ aw ta ka bɛ ka min jɔrɔ a yɛrɛ kan istud'una ila al-iman aw welela ka na limaniya furu aw bana qalu rabbana amattana isnatayn ko ala an faga siɲɛ fila k'an balo siɲɛ fila fagali siɲɛ fila tafsir dɔw b'a f'i ye k'o kɔrɔ de ye k'a sɔrɔ i b'i ba denso la min maniyin ayiwa o tuma na o y'a sɔrɔ i su don mɛ ala bɛ nin ɲɛnɛmaya i ba denso la i bɛna nin ɲɛnɛmaya in na a bɛ tila k'i faga o kɛra i su ye lahara a b'i lakun o tuma na ɲɛnɛmaya ko fila saya ko fila o ye kelen ye kelen yɛrɛ ko la ko an bɛ bɔ an fa dama solo la don min na an bɛɛ su de tun bɛ yen ko ala ye bɛɛ ɲɛnɛmaya ko ka sɔrɔ ka layidu ta u ka ko ne de tɛ aw ma ye wa k'o de ye ɲɛnɛmaya ko fɔlɔ ye mɛ i sɔrɔlen i somɔgɔw fɛ k'o ye ɲɛnɛmaya ko filanan ye dɔw ko la k'o tɛ ko n'i sara i su bɛ ta ka taa kaburu la ka t'i datugu i su de bɛ don mɛ n'i su donna ni bɛ segin i la pour que mɛlɛkɛw ka ɲininkali kɛ kumana mɛlɛkɛw mana ɲininkali kɛ n'u tilala i bɛ segin saya la kun o kumana ɲɛnɛmaya wɛrɛ bɛ na lahara don n'a bɛ f'o ma bɛɛ don yomu su bɛɛ bɔ don kaburu kɔnɔ yomal baasi ko kumana ko o de ye ɲɛnɛmaya fila ye mɛ a tout de façon nin bɛɛ bɛ faamu nin bɛɛ bɛ faamu ɲɛnɛmaya fila in na o kumana u ye itirafu kɛ n'u ka jɛntigiw ye k'a dɔn ala de y'an da wa ala de b'an fa yarɔ vraiment a bɛ mɔgɔ degun kuma dɔw la hali silamɛ yɛrɛ n'i ma ko faamu k'a fɔ lahara c'est-à-dire su minnu donna yarɔ an ye nin misaliw caman de d'aw ma mɔgɔ dɔw sakuma mɛnna dɔw sakuma mɛnna hali n kan tɛ fɔ yɔrɔ jan ma dɛ an yɛrɛ kumana kow la su dɔw donna a mɛnna bon an yɛrɛ ka denmisɛnniya yɛrɛ la an yɛrɛ ka danganda sira dɔ bɛ yen kolojɛw de tun bɛ yen adamaden kolo o tun b'a yira yen tun bɛ sɔrɔ kaburu don dɔ de an ka denmisɛnniya la o kolo jɛman caman tun bɛ kɛnɛ kan bada sira kan kari ma faamu de bon o la i yɛrɛ bolo nin bɛɛ ye mɔgɔ ye minnu banna ka ban u kolo jalaw de filɛ nin ye olu bɛna wuli cogo di a bɛ se ka ni degun f'u yɛrɛ t'a dɔn i bɛ jeli ɲininkali mɛ a jaabi bɛ kɛnɛ kan n y'o fɔ ye siɲɛ caman ni min sara a mɛnna kojugu a sakuma mɛ ja a kun bɛ yen bon a kun bɛ yen fɛn dɔ de y'a bila ye o tuma na min y'a bila yen a mana kɔrɔ cogo o cogo n'o mago jɔra wulili la o man gɛlɛn bilen nasiya de ka gɛlɛn ka fɛn ka hakili sinji ka hakili kɛ ka fɛn ɲini k'a dilan o de ka gɛlɛn mɛ fɛn dilanlen nkɔrɔ kɔ a tɔ labɛnni o ka nɔgɔn kojugu n y'a exemple d'aw ma anw fɛ an ka jamanaw la yan mɔbili tɛ dilan yan mɛ ni tubabu y'a dilan k'a d'anw ma mekanisiyɛnw b'anw bolo a ka ca la a mana tiɲɛ cogo o cogo n'u y'u k'a kan i bɛ taa o tuma na ja a dilanli de ka gɛlɛn mɛ kɔrɔlen lagalagali o ka nɔgɔn mana ni an y'an yɛrɛ ye nin ɲɛnɛmaya in na i t'i na cogo dɔn ala min ko ɲi na i t'i na cogo dɔn n'i sara n b'i wuli siga hakili yɛrɛ tɛ se ka ban quoi hakili tɛ se ka ayiwa ko a fɔ aw dacogo fɔlɔ ye ne kɛɲɛ o tuma na ne min ala min y'aw dacogo fɔlɔ la n'o ala ko k'a b'aw wuli o man gɛlɛn o ma dɛ non lahara seli kɔni siga t'a la lahara bi se mais fo an k'a dɔn fana yan'an ka se lahara ko caman bɛ ɲɛnabɔ yan de ko caman bɛ ɲɛnabɔ yan dɛ ko caman bɛ ɲɛnabɔ yan dɛ fɛn caman bɛ yen ala tɛ lahara kɔnɔ i b'o daminɛ yanni ka se ala ma oui ukubatul muajalaw bɛ yen na
فاعترفنا بذنوبنا فاعترفنا بذنوبنا على أن قد جران جرمنا فهل إلى كافوا أن كافر يكون أن جران tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la an k'u sigalen bɛ ko an tɛ se ka kunu an yɛrɛ kununen filɛ an ɲɛ b'an yɛrɛ la o kumana fa hali yala bɔcogo bɛ nin ɲaŋata in na an ka segin an kɔ ni ala ko min an k'a kɛ wa o b'a sɔrɔ hayihat waati tɛmɛna adamaden bɛ se yɔrɔ dɔ la a bɛ nin de ɲini ala fɛ ala i ta ye tiɲɛ ye wa a fɔra an ye an y'a mɛn nka an ma sɔn de nka yala an bɛ segin cogo sɔrɔ wa ka bɔ nin ɲaŋata in na ka ala labato wa na ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده ذلكم أفلا ɲaŋata min kɔnɔna nin ye ɲaŋata cunga ɲaŋata tɛ o بأنه a y'a sababu de sɔrɔ إذا دعي الله وحده n'a fɔra ko a kana maa wɛrɛ bato ala kelen kɔ ala kelen batoli mana fɔ aw ye كفرتم a bɛ kafiri a b'a fɔ an tɛ sɔn وإن يشرك به nka ni fila farala ka don ni fɛn farala ala yɛrɛ ka don تؤمنوا a bɛ limaniya o an ka silamɛya kana nin bɔ an yɛrɛ la dɛ kafiri bolisɔnnaw b'a la mɛ an yɛrɛ selilaw b'a la o kumana ni fila farala ala ka kɔrɔ ye di ala ko n'i dara ni ala la parce que ala danaya kɔrɔ de b'a la mɔgɔw ma se ka min faamu o de ye tawhidu ye tawhidu ma nɔgɔn fiyewu mɔgɔw ye tawhidu ko kɛ e ka da la maa wɛrɛ tɛ yen ala ko o ye tiɲɛ ye mɛ a danaya bi mun ye kuma b'i ye de o ni ne dara a la ko nin ye pɔsɔni ye n b'a fɔ k'a ta ka bɔ n ka dumuni kɔrɔ ka da la pɔsɔni don ka tila k'a ye e ka dumuni yɛrɛ sanfɛ i ma da la o tumana maa min ko tawhidu maa wɛrɛ tɛ yen ala kɔ a bɛɛ ye ala ye ala de y'an da a b'an faga an ka hɛrɛ n'an ka tɔɔrɔ a bɛɛ bɛ ala bolo e dar'o la mɛ ala ko nin to yen e ko non n b'i ni dungɔ kɛ ala b'i yafa o kumana ni fila farala kan i ni dungɔ batoli o mana fara ala yɛrɛ batoli kan ko o yɔrɔ bɛɛ i bɛ sɔn nka n'o t'a la sa fo a bɛɛ kɛra ala kelen ta ye o ma nɔgɔn ni u ma dɛ fo a ka janto na sitanɛ b'an nɛgɛ n y'a kalan kerecɛnw ka fɛngɛ dɔ la u bɛ k'a fɔ ko nabila isa ko k'u ka sira ala ɲɛ u k'u tile ko egilizi nali k'o t'i ka ɲumanya yira ko sitanɛ yɛrɛ bɛ se k'i lakunu ka kuraji d'i ma ko taa egilizi la egilizi t'i fɔ i kɔ ko mɛ sitanɛ bi don i ni ala cɛ k'i ɲɛ tugu ala la i t'o ye bɔn n'i ye nin lajɛ kiraw bɛɛ ka kuma ye bɔyɔrɔ kelen de ni y'ale an yɛrɛ ta ye nin de ni misiri ko Alahu akibaru sisan ba ti sa kɛrɛ cɛ seliji b'e la wa a ye ji di yan karaka seliji tatɔ ye nin ye misiri ma gɛntɔ mɛ o cɛ kelen min filɛ misiri yɛrɛ sɔfu fɔlɔ la a muso dɔ bɛ yen o kalo 3 ye nin ye a ma sosi sɔrɔ a bolo mais o bɛ sɔfu fɔlɔ la yen ara fɔlɔ alors ala kelenbandiya ani an ka taa seli a ye mun y'ale parce que ala ka jɔn dɔ tɔɲɔlen b'a bolo ala ka jɔn dɔ tɔɲɔlen b'a bolo fo an k'an janto nin n'a fɔra diinɛ dɔrɔn nin de don n'a fɔra tawhidu dɔrɔn nin de don ka sira ala ɲɛ ka mɔgɔw gasi sigi wa diinɛ yɛrɛ nana nin de kama n'o tɛ ala yɛrɛ k'a fɔ a bɛ yen c'est pas la peine ala mago t'a la aw k'a dɔn a bɛ yen n'ala mago jɔr'o la o ye seconde de ye seconde bilahi miniti 2 a b'a ka fiɲɛ tigɛ i la k'a fɔ n bɛ yen i b'a fɔ ko ayi kira t'i ci ma o n'ala fɛ k'a ka kelenbandiya de jira a ka jɔn na ayi an bɛɛ b'a fɔ a bɛ yen miniti 2 dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ ko i bɛ yen mais a ma kɛ ten kumana ni ala ye kiraw ci an ma ka ala yɛrɛ yira an na k'a bonya n'a ka se yira n'an siranna ala ɲɛ tiɲɛ na n'i siranna fɛn o fɛn ɲɛ a tɛ min fɛ i b'o yɛrɛ to yen mais
jɔn bi wele ko jɔn نعم n bɛ segin a kan ala de dafalen don نعم jɔn bi fili jɔn ni limaniya bi tiɲɛ ko bi tila jɔn na yɔrɔ dɔw la Naam. ka sɔrɔ i yɛrɛ se t'a la sɛtanɛ bi s'i la kosɛbɛ nka i ti duumi i ti duumi dɛ mɔgɔ se bi tiɲɛ على ما فعلوا نادمين wahum ya'lamun يعلمون ko ala y'o de fɔ ale bi yafa mɔgɔw de ma mɔgɔ minnu ye jurumu kɛ nka u ma duumi jurumu kan abada ka sɔrɔ u y'a dɔn ko a ma di ni ala ye la n'u tiɲɛna n'u binna u bi wuli نعم u bi segin u kɔ u bi ni ala yafa de ala ka yafa ma آمين فالحكم لله bi kɔni anw mɛlɛkɛw minnu bɛ k'a ɲɛ an ka taa tan n'a bɛ ka kulo ye anw de la نعم fali hukumu lillahi aw ka ɲangatali a bɛ ala de bolo anw de bilalen don a la anw tɛ se k'an jɔ wa bere t'i jɔ ɲangata t'i jɔ الله أكبر a bɛ ɲangata de o tuma na hukumu لله ayiwa kiri in ye ala de ta ye aw ɲangatali kiri ala de ta don العلي ala min kɔrɔtalen don الكبير ala min ka bon kabini diɲɛna y'a b'a dɔn a banna de na والذي a ko i kana siga ala de ye masa ye يريكم ala bɛ jirali kɛ aw jɔnw na آياته a ka dalilu la min b'a yira aw la ko ala fila tɛ وينزل ala bɛ jiginni kɛ لكم aw adamadenw kama من السماء ka bɔ kabakolo la رزقا garisigɛ la وما يتذكر nka maa si tɛ nin bonyaba in ye إلا من fɔ n'a kɛra mɔgɔw ye ينيب mɔgɔ min hakili ka bon n'a segilen bɛ ala ma نعم فادعوا الله a ye ala bato مخلصين nka a kɔnɔna jɛlen ala ye لهم ala ye diina ala batoli la n'o ye silamɛya in ye ولو كره الكافرون hali n'o ma bɛn kafiriw ma a y'a kɛ ten رفيع الدرجات ala de ye darajaw kɔrɔtaba ye ذو العرش larusiba tigi ye ala ye يلقي الروح ala b'a ka waayu jigin mɔgɔ de kan من أمره n'o y'a ka cidenya ye على من a b'o jigin maa kan يشاء ni maa min y'a ja من عباده a ka jɔn na لينذر o tigi ci kun ye a ka bagabagali kɛ يوم التلاقي ala yɛrɛ bɛnɲɔgɔnya don na يوم o don in sa هم n'i ye adamadenw ye بارزون u yɛrɛ kɛlen bɛ الله أكبر لا يخفى على الله u ti dogo ala la منهم u la شيء foyi nina لمن الملك اليوم ala bɛ sɔrɔ k'u ɲininka ko fanga ye jɛnda ye bi لله ko jɔn b'a fɔ ala ta don الواحد ala min ye kelen ye القهار min ye karabali masaya a bɛ ni bɔ a tigi la ka sɔrɔ a man diya ye el kahar نعم mɔgɔ si tɛ sa ka sɔrɔ a ka di ye n'i ye saya kɛtɔ ye dɔrɔn karabali de bɛ yen نعم والله cɛ kɔrɔ ala k'an dɛmɛ na هو الذي يريكم آياته walezi ala de ye masa ye yurikum ayatihi a b'a ka kabako jira aw la وينزل لكم من السماء رزقا ala bɛ tila ka o kabako dɔ ye min ye ka jiginni kɛ ka bɔ kabakolo la نعم sanji la o kumana kabakolo a b'a faamu ten wayila mina sama ye sanfɛ نعم wala sanfɛ Naam. mais comme an ka bamanankan delila kabakolo in de la o kumana toujours an b'o de fɔ ɲɔtɛ an hakili la a bɛɛ bɛ sanji na cogo dɔn نعم o kumana ala de bɛ sanji jigin aw ye ka bɔ kabakolo la نعم na وما يتذكر إلا من ينيب nka maa si tɛ se ka nin daamu in dɔn نعم k'a kabako dɔn ani hinɛ don ala bolo anw ye نعم ni kodɔnna tɛ kodɔnna min segin bɛ ala ma n'a hakili ye الله ko n'o tɛ maa ta ye n'o tɛ kabako ko ba de don والله ko ba de don n'ala ye sanji jɔ a man ɲi أمين والله han أمين mais i t'a dɔn fiyewu نعم k'a sɔrɔ a bɛ ka kalan أسرابك أنا والله هدرة هدرة ala ka hɛrɛw bi ten de والله adamaden ye fitiri wale de ye a ti hɛrɛ dɔn fiyewu
fo a ka jɛ a la ne hakili la waati dɔ kɛra an yɛrɛ fɛ Mali la yan essence ko gɛlɛyara bon mais essence yɛrɛ tɔgɔ ka to mɔgɔw kɔnɔ a ma k'o de ye n'o tɛ i bɛ n'i ka mobili jɔ a kɛ mun i bɛ n'i ka moto jɔ cɛ o dɔ kɛ mun mais bɛɛ ye essence tɔgɔ dɔn n'i ko min ma ko a kɛra de an ma se ka taa ko essence ma sɔrɔ ouais mais ni ka hɛrɛ to yen jɔnw tɛ hɛrɛ dɔn fo a ka bali u la adamaden ni ala bi ten de ni matul basari b'an bolo an kan ka ala fo ne ɲɛ b'aw la aw ɲɛ bɛ ne na an bɛ ka ala ka ayaw lajɛ n'an ɲɛkisɛ fila ye mais e yɛrɛ mago t'a la yɛrɛ e yɛrɛ t'a dɔn ko ala ka hɛrɛ b'i bolo mais n'a fila y'i dimi don min na i bɛ kuma se tigi fɛ bon o n'i ma caman de don n'i ko i bɛ ala ka nɛɛmaw jate la t'o su a tɛ se k'a jate k'a dɔn ala ka nɛɛma ka ca dɛ mais adamaden t'a dɔn an bɛ filɛ o nɛɛma kelen de kɔnɔ dɔw tun bɛ kuma hali sisan dɔw ye dugawu ɲini a cɛ bɛ urgence la une semaine a tɛ kuma a tɛ lamaga ka sɔrɔ foyi tun t'a la u sigilen dɔrɔn u ye sun tigɛ dɔrɔn a y'i kɛlɛ ko k'i da bon n'i ma tila i filɛ mais an t'a jate yɛrɛ o de la Seydina Ali ko silamɛ ka dɛsɛ alabato la e ma se ka ɲuman kɛ ala ye e ma se ka foyi kɛ ala ye ko mais ko i k'i jija i dɛsɛlen kɔni ko a ye hɛrɛ min k'i ye ko i kana o kɛ k'a kɛlɛ i dɛsɛlen ka ala sago kɛ a ye hɛrɛ min k'i ye kana o kɛ k'a kɛlɛ a ye kɛnɛya di e ma dɔ muso b'a bolo a tɛ se ka gɛrɛ a la bana kama mais e y'i pan k'i muso to i bolo ka t'o kɛnɛya di k'o kɛ ka ala kɛlɛ mana ko n'i ma se ka ala bato kɔni a hakɛ la ko ala ye hɛrɛ min k'i ye ko i kan'o yɛrɛ kɛ ka ala kɛlɛ dɔ dɛsɛra ka nasɔngɔ d'a muso ma a ma nasɔngɔ sɔrɔ ka d'a muso ma mais e bɛ ka wari jate 20,000 40 miliyɔn k'a di jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn ma mais e ɲɔgɔnna cɛ dɔ bɛ yen a ka bon i ye a ka jan ye o ma ka nasɔngɔ sɔrɔ ala ye hɛrɛ min k'i ye kan'o kɛ ka ala kɛlɛ na kumana maa si tɛ nin hɛrɛ ninnu dɔn fo hakilitigi mais anw bɛna dɔn tuma min na o b'a sɔrɔ a y'an dan n'i fiyɛna e bɛ dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kɛ ka furakɛlikɛla bɛɛ ɲini mais ka sɔrɔ a b'i bolo tuma min na e kun m'a dɔn fɛn ɲuman yɛrɛ don ko n kan ka ala fo n'a ye ala k'an dɛmɛ mana fadu laha ko a ye ala bato n'a bɛ ala bato dun mukhlisina lahu dina a y'a kɛ ni kɔnɔna jɛya ye ni kɔnɔna jɛya bɔra ala bato la a ti foyi fo a ka kɛ ala yɛrɛ kama i kɔnɔna jɛlen dɔ bɛ sun bi tiɲɛna a bɛ sira dɔ de ɲɛ n'o tigi kama tɛ a ti sun n m'a f'i ikhlasi tɛ o sun kumana mɔgɔ ye fɛn o fɛn to yen i m'a to ala kama ani i m'a to yen a bɛɛ ka kan a bɛ fɔ o ma filangafo ala batoli la filangafo ala batoli la a b'o cogo kelen la hali mɔgɔ min i nana i b'i ka seli kɛ a fɔra ko karamɔgɔw nana koyi karamɔgɔ karisa nana karamɔgɔ karisa nana o fɔra alimami ye min kɛ alimami sina k'a labɛn sa
a bɛ seli kɛ cogo min na ka kɔrɔ o t'a la bilen dɛ ko karamɔgɔ karisa ni karisa o bɛ misiri la o tuma na a kɔni y'a kɛ sa fa ti sa kɛnɛ na an bɛ ko bɛɛ kɛ bi ale ma seli a kɔfɛ m'o seli la mais ala mago si t'ale ta la parce que ala b'a dɔn a tun bɛ min kɛ ka kɔrɔ ala b'o hakɛ dɔn a n'a y'a yɛlɛmɛ bi mɔgɔw kama ala b'o hakɛ dɔn a y'a janto bato la ni ɲagami farala ka dɔrɔn ala bi banna fo a ka kɛ ala ɲɛda kama naam walaw karihal kafiruna a y'a kɛ ten hali n'o ma bɛn kafiriw ma a y'a ka kɔnɔnajɛya yira anw ti dulɔmi an tɛ an ti lɛsogo dun an ti jɛnɛya kɛ a y'o jira kafiriw la hali n'u y'u ɲu ɲimi aw fɛ a ye to o kan naam i k'a dɔn darajaw kɔrɔtabaa de ye ala ye koyi n'i bi daraja ɲini a ɲini ala fɛ n'i bi bonya ɲini a ɲini aya fɛ ala de ye muminiw kɔrɔtabaa ye n'a fɔ arafiw daraja tɛ a kɔrɔ ka ca nin yɔrɔ in na mago bɛ alijinɛ na aw mana don alijinɛ na mana arafiw daraja tɛ e yɛrɛ tigɛ n bɛ dɔ la ala b'o wele k'o ka alijinɛ so nome kitabu numaru ko mun hakili t'a la c'est noté a numéro télé do kitabu numaru ko mukarrabun n'i bɛ hôtel la sisan i bɛ hôtel min na o numéro de b'i bolo hôtel tan ni numéro ye wa diɲɛ adamaden bɛɛ min bɛ don alijinɛ na ani min bɛ don jahanɛmɛ na a bɛɛ ka kitabu mariko i ka numéro affichelen do o tuma na i yɛrɛ tigɛ n bɛ dɔrɔn ala b'o wele k'o bila numéro la e yɛrɛ sigilen bɛ kabakura o b'i dan a tɛ se ka se a tɛ se ka yɛlɛ kariti de bɛ taa n'i ye mariku ala k'an da kɛ ɲuman ye o tuma na darajaw de bɛ yɛlɛ muminunw ye min pilasi bɛ min ye min pilasi bɛ min ye nin furula cɛ dɔ ma cɛnikɛla don a y'a muso tɔɲɔ a ye ko bɛɛ da muso kan mais se bɛ muso ye a bɛ se k'a furu sa waati nimisa fana mais a ko ne somɔgɔw de ye nin di ma ala kama ne furula nin ma ala kama ne bɛ ala minɛ ni nin ka tɔɔrɔ ye ne bɛ nin ka tɔɔrɔ mun walahi pilasiw b'o la seli t'a si ma sun t'a si ma a b'o cogo kelen la i ye muso furu a nana kɛ dekun y'i kan i ko ne bɛ nin mara kama n dekunnen don a bɛ n tɔɔrɔ a bɛ ko bɛɛ dan kan an ka mutasawifu dɔ tun bɛ yen ala ɲɛsiranɲɛ jɔn don a ye muso furu ala b'o lajarabi se silamɛw ma quoi muso in ye tasuma da cɛ in kan a bɛ n'i jɔ cɛ in ye karamɔgɔ de ye a bɛ kalandenw de kalan mais a ka kalandenw cɛla muso bɛ na i jɔ a ma k'a daji to a kun na ka kuma jugu bɛɛ fɔ a ma karamɔgɔkɛ in ti foyi fɔ mais a sera yɔrɔ dɔrɔn a ka kalanden kɔrɔba dɔ bɛ yen o nana yɔrɔ ko an karamɔgɔ i ti nin bila i sɛgɛnna nin bila a ko kalanden ma a ko walahi a ko n bɛ ka miiri o la mais n sirannen don ni y'a bila a cɛ ka ɲi a ye cogo ka ɲi ni ne y'a bila sisan silamɛ dɔ bɛ sɔn ka taa ta a bɛ t'o tɔɔrɔ lahara ala kana n'a fɔ mun na ne ye n ka tolilen bila k'a bila silamɛ ɲɔ dɔ kan a ko n siran bɛ nin yɔrɔ dama de ye n'o tɛ sɛgɛnna maabaw bɛ mɔgɔw mara ten Camu ala ka hinɛ na Sidi Abubakar Camu denkɛ Cɔrɔnɔ Adi Camu au conseil président Abubakar Camu ale de ye nin lakali ɲɛ tamani ka taa ale ziyara la yen a ko karamɔgɔba dɔ tun bɛ yen lajarabiw de bɛ yen quoi mais fo an k'a muɲu i tɛ ala ye i tɛ kira ye i ma mɔgɔw da jɔn f'i k'a dɔn ala b'i jɔn lajara
karamɔgɔba don ala y'a bonya mɔgɔw bolo bɛɛ ka bonya b'a kan danaya mɔgɔ don kalandenw b'a bolo ko a sigilen bɛ a bɛ ka kalandenw kalan sariya la a ti daga silamɛ muso ka bɔ a kaso o ye haramu de ye n'a m'a fɔ a sira ɲini a cɛ fɛ n bɛ fɛ k'a kɛ tan n'i m'a kɛ n'i y'a kɛ n'i ka se ye kira ko i sen bi da kala o kala kan a bɛɛ b'i danga a bɛɛ b'i danga wa ala yɛrɛ ka danga b'i kan mɛ n tiga ka a fɔ ko a n'a saritiw de don muso tɔɲɔlenw fana bɛ yen cɛ lankolonw bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna maalankolon mana fɔ i k'i sigi kunda la n'i bɛ t'i ka sɛbɛci la a tɛna sɔn n ka don o yɔrɔ ma an tiga ka don o kɔnɔ kɔ voilà mais ni muso in karamɔgɔkɛ y'a sigilen a muso y'i pari k'a kasa ja kana ko a bɛ bɔ cɛ ko a ma a ko i bɛ taa min a ka kalandenw cɛ la a ko n bɛ t'i kun cɛ la cɛ ko a ma ko ja i tɛ taa yɔrɔ jan bi o ye cogo di a ko e taa yɔrɔ man jan bi ni ne kun cɛ don e tɛ taa yɔrɔ jan i y'a ye sa bon mɔgɔw ye kelen ye kati k'olu tɛ kelen ko fila don n b'i ci k'i fa walima furu bɛ d'a ma o fila tora kelen don o kumana fo mɔgɔw ka sabali pour que i ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ala bolo o kumana a y'o daraja de f'u ye sisan a ko rafiu darajati darajaw kɔrɔta b'a don alijinɛ kɔnɔ min ye min muɲu min ye min muɲu dɔ bɛ dɔ muɲu o bɛ dɔ fa mais a bɛɛ bɛ kɛ ni limaniya ni ala danaya de et puis hɛrɛ b'a bɛɛ kɔfɛ hɛrɛ b'a bɛɛ Cheikh Abdul Qadir n'i y'a ka kisa lajɛ Cheikh Abdul Qadir ye cɛw da waliya la ala ɲɛsiranɲɛ na Ibn Taymiya a fɔra o min ye sunamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔba ye o yɛrɛ y'a mankutu k'a tanu ka fɛn bɛɛ fɔ a ma Cheikh Abdul Qadir Jilani wabiyaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ a ye tanu bɛɛ da Cheikh Abdul Qadir kan mais Cheikh Abdul Qadir n'i y'a ka ɲɛnamaya lajɛ a sɛgɛnna kojugu sɛgɛnna dɛ jango a fanba kɛra a muso de muso ye fɛn bɛɛ da kan fɛn n'i y'a kisaw lajɛ a ma k'i ɲɛna mɛ cɛkɔrɔba hinɛ b'i minɛ mais a y'a mara fo ka dumuni bɔ ta kan a sigilen a ka kalandenw cɛla ka n'a sigi a kunkolo sanfɛ daga o de la u b'o f'i ye k'o doni bi cɛ ko ala ma sɔn daga ju ka kalaya i n'a fɔ n'i ye daga bɔ ta ka n'i bolo bila a fan wɛrɛ fɛ dɛ a miliye ɲini dugu ma i k'i bolo da ye tasuma yɛrɛ bɛ ɲɛsin yɔrɔ min na miliye ko n'i y'i bolo don i b'a sɔrɔ o sumalen don an karamɔgɔ dɔ de y'o fɔ ɲɛna ko sababu kɛra Cheikh Abdul Qadir de nin ye an karamɔgɔ dɔ de ka kuma ye wala baro de don min bɛ bɔ mais muso y'a tɔɔrɔ kɔni o tɛ ko dogolen ye Cheikh Abdul Qadir ka histoire la o la o fana cɛw bi ten ni muso y'i tɔɔrɔ i b'a lajɛ de a bɛ ɲɛ cogo min na i bɛ min fara i bolo dara ala weleli don ala weleli don dɛ parce que cɛ ka cɛya tɛ muso furusa ye koyi non k'a fɔ ni nin ma ɲɛ n b'o bila ni nin ma ɲɛ n b'o non e ye cɛ lankolon de ye non cɛya tɛ muso furusa ye dɛ cɛya ye muso mara de ye hali ni janimɛ don n'i ye muso furusa e ye maalankolon de ye furu dɔw bɛ sa kɛ furusa tɛ haramu ye ni furusa nana furusa bɛ kɛ mais cɛ waso ko tɛ cɛ si waso ko tɛ muso bila ye ayi
mais an ka kira sallallahu alaihi wasallam a y'a lajɛ kɛ an ti fɛ k'an da don yɔrɔ la n'o tɛ kira ye kalo kelen kɛ a tɛna a ka so ka waati kɛ musoko dekun na fo ala yɛrɛ ko ala ye aya jigin a musow kan a dusukun ye sira bila wa in tatuba n'a ma tubi ka taa ala ma a dusukun ye sira bila ala yɛrɛ de ye nin fɔ kira musow ma o don o y'a sɔrɔ kira sɛgɛnna o y'a sɔrɔ kira sɛgɛnna mais an m'u bila o an m'u bila mais a b'a dɔn kɔni o don ni kira kɔni mago bɛ muso 100,000 na u bɛ ɲɔgɔn fa a ka da la n'a ko muso miliyari o don ala kira sallallahu alaihi wasallam nin bɛ kɛ don min na a ka so kɔgɔ bi bin musow nali fɛ mais malgré tout a sabalila ala kama fo ala yɛrɛ ye wulibali fɔ a musow ye ala yɛrɛ ye wulibali f'u ye o tuma na marali bɛ kɛ sabali de kan marali bɛ kɛ muɲu de kan marali bɛ kɛ bilasirali de kan furu bɛ sa yɔrɔ minnu na cɛ ka dɛsɛ la o tɛ n muso ye neni ye o tɛ muso ye n bɔgɔ ye la i muso b'i bolokuru k'i susu hali i t'i yɛlɛmɛ k'a filɛ cɛya y'o de ye n'i y'a mɛn cɛ yɔrɔ min na o cɛ dɔ de ye muso k'a da i ɲɛ kan i t'i ta sara o ye cɛya yɛrɛ yɛrɛ de ye wulibali don dɛ wulibali don oui tiɲɛ don dɛ ni yɔrɔ kuma cayara dɔɔni bon parce que an ma deli a la o an ma deli a la a kuma bɛ caya a yɔrɔ wala an ma deli a la a fɔra a kuma cayara kosɛbɛ parce que an ma deli a la anw delilen bɛ min na e de bɛ muso susu k'a tere fɔ a ka di i ye cogo min na fo mɔgɔw bɛna bɔ i bolo i b'a fa dɛ i b'a fa dɛ o tuma na i yɛrɛ sa fo i ni nakili bɛ degun a tɛ fɔ o ma cɛ o tɛ wele cɛ e muso susu an tɛmɛn'o kan o banna muso de bɛ se k'e susu i bɛ tila k'a to yen walahi silamɛ bɛ muso furu sa de n'a wajibiyara ko a ye jɛnɛya kɛ ni yɛrɛ t'a kɛ o tɛ toléré non o tɛ toléré o tɛ toléré o tɛ toléré ni yɛrɛ t'a kɛ ni muso y'o kɛ i bɛ yafa ma mais muso dusu ka bɔ a ka farin kamalenkɔrɔ bɛ se ka nin bɛɛ dilan nin bɛɛ bɛ dilan foyi t'a dilan ni sabali ni muɲu ani kodɔn muso bɛ mara muso ye faama de ye n'i y'a ka fanga d'a ma dɔrɔn a bɛ k'i ka jɔn ye a ka fanga d'a ma nka n'i ko a k'a partage o de bɛ se ka na nin fɔ a fanga in bɛɛ d'a ma ni hɔrɔn don a bɛ kɛ jɔn ye an bɛ tɛmɛ n'a ye o tuma na zul arshi ala de ye larusi batigi ye larusi ye fɛnba de ye o tuma na o tigi o bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ o dabaga bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ yulqi ruha ala bi wahayuli kɛ ka bɔ ala yɛrɛ ka yamaru la a b'o jigin maa kan maa min mana ja a ka jɔn na ni maa min ye ala ja de a b'i kɛ kira ye urudi t'i kɛ kira ye foyi tɛ maa kɛ kira ye a ye ala ja k'i k'a ye i bɛ k'a ye
ayo de fɔ sisan yulqi ruha Naam. a b'a ka wahayu kɛru من أمره ka bɔ a yɛrɛ ka yamaru la على من يشاء من ni عباده maa min ye ala yɛrɛ ja a ka jɔn na a b'o de kɛ kira ye لينذر يوم التلاق o kumana a bɛ mun fɔ kiraw ye liyunzira ko kira in kana mɔgɔw bagabaga يوم التلاق ka mɔgɔw lasira yawma talaki ala bɛɲɔgɔnya don ɲɛ n'o y'i ja نعم yawma talaki نعم i ye cɛ min janfa ka ja muso fɛ i n'o ka ɲɔgɔn ye don الله أكبر yawma talaki نعم i ye min ka du namara k'i sigi a kɔnɔ نعم ko ala ko a ka siran cɛw ɲɔgɔn bɛ yɔrɔ ɲɛ ni hakɛ ye الله أكبر من هو ده؟ a ma nɔgɔn dɛ الله أكبر yawma talaki lahara cɛw bɛna ɲɔgɔn kunbɛn yen الله أكبر nin de ye nin kɛ ne na nin de ye nin kɛ ne na yawma talaki ani ala ka ɲɔgɔn kunbɛn don نعم yawma talaki a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn kunbɛn don a ye min kɛ ɲɔgɔn na dugukolo kan نعم na يوم هم بارزون yawma hum nka o don cɛw بارزون musow نعم barizuna ko a bɛɛ yɛrɛkɛlen don الله أكبر yɛrɛkɛli ye segukaw ka bamanankan ye نعم k'a da kɛnɛ kan ta نعم parce que i mana mɛn ko cɛ bɛ min a filɛ cɛ in kɔfɛ la bali barizuna بارزون a bɛɛ yɛrɛkɛ bɛ kɛnɛ kelen k'a yɛrɛkɛ نعم i tɛ dogo dɛ ni maa min mago bɛ ale la n'i y'a kɛ tan نعم hali n'i bɛ magan نعم a tigi b'i ye شنعيتي الله أكبر barizuna نعم a fɛn zɛnnen kɛnɛ kan الله أكبر la yakhfa ala allahi minhum shay'un wa foyi tɛ dogo ala la بابك لما جابك o la والله ka foyi tɛ dogo ala la o la ala ɲɛ b'aw bɛɛ la نعم kumana i ye min kɛ yanni i ka sa ala ɲɛ b'a la i ye min fɔ yanni i ka sa ala ɲɛ b'a la والله na لمن الملك اليوم kumana ko ala de b'a fɔ o yɔrɔ la sa ne ko a k'a to نعم minnu y'a to minnu m'a to نعم limani limulki liyoma fanga ye jɔnni ta ye bi الله أكبر se bɛ jɔnni bolo bi o kumana adamadenw bɛɛ b'a fɔ لله الواحد القهار se tɛ maa si bolo bi e ye ala kelen kɔ e de ye masa kelen ye el qahar wa e de ye karabali masa ye setigi ye e de ye na اليوم o kumana ala b'i kanto sa ko bi kɔni sa تجزى sarali bɛna kɛ كل نفس ni bɛ nin yɔrɔ bɛna d'a ma بما fɛn bɛna d'i ma كسبت i ye min baara لا ظلم اليوم tɔɲɔli tɛ bi إن الله i k'a dɔn ala سريع الحساب a ka kiiri tigɛ cogo ka teli kojugu a man suma وأنذرهم wa anzuruhum mamadu mɔgɔw lasiran يوم الأزفة lahara don ɲɛ إذ القلوب i k'a dɔn o don dusukun kɔni لدى الهناجر a bɛna fɔ ngɔnɔnkun na كاظمين a koronew bolo ما للظالمين a ko foyi tɛ jurumutɔ kɔni ye من هميم terila bi ولا شفيع soronɛli donba tɛ bi يطاع k'o bi labato يعلم خائنة الأعين ala bɛ ɲɛ ka janfa dɔn وما تخفي الصدور ani dusukun yɛrɛ bɛ min dogo والله i k'a dɔn ala يقضي ala bɛ kiiri tigɛ بالحق ni tiɲɛ ye والذين nka mɔgɔ minnu sa يدعون من دونه n'olu bɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ ala ye لا يقضون olu tɛ kiiri kɛ بشيء ni foyi tilennen ye min bɛ faamu إن الله i k'a dɔn ala هو ala tigitigi السميع ale de ye mɛnni masa ye البصير mun do yebaa don والله إيش a ko cogo di اليوم تجزى كل نفس بما كسبت o kumana an kɛlen ka ala ka sebaaya segin نعم k'a fɔ e de ye wahidul qahari o mana fɔ ala ye sa ala ko aliyoma نعم tujza kullu nafsin bima kasabat
ko ni kelen kelen bɛɛ bɛ sara bi a ka kɛta la ni ka kɛta ni tigi yɛrɛ b'o dɔn i ye min kɛ i b'a dɔn e y'i sigi yɔrɔ kelen i ye min kɛ i b'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ ye min kɛ bɛɛ b'i ta dɔn o tuma na ala ko bɛɛ bɛna sara bi i ka kɛta la maa ti tɔɲɔ la zulumali yo maa ti tɔɲɔ bi dɛ ayi tɔɲɔli tɛ yen fɛn o kiiri min bɛna tigɛ bi a bɛ tigɛ tiɲɛ kan i ye min kɔrɔfɔ i ye min hasidiya i ye dabali jugu kɛ min na i ye sufɛ taama kɛ min nɔfɛ juguya sira kan nin bɛɛ de bɛna da kɛnɛ kan wa ma ana bi zalamin lil abid kuma ti yɛlɛmɛ ala fɛ yen dɛ wa ala t'i jɔn tɔɲɔ inna allaha sari'ul hisab ala ka kiiri tigɛli ka teli o ye diyagoya ye o kiiri tigɛli ka teli o parce que a kɛra juge ɲɛna a kɛra juge ɲɛna ayiwa shahidu wal hakim o kumana a banna o kumana kiiri bi teliya parce que ne ye juge ye e ye tɛgɛ da cɛ ɲɛ kan ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna aw nana ko ne k'o kiiri tigɛ cɛ ko ale de fɔlɔ ye bɔgɔli kɛ e ko cɛ de fɔlɔ ye mais a kɛra ni ɲɛna o kiiri ka jan o tuma na a ko i k'a dɔn inna allaha sari'ul hisab ala ka kiiri ka teli kojugu kiiri bi tigɛ k'a ban o yɔrɔ bɛɛ ayiwa o tuma na i yɛrɛ sinbo de bɛ k'i seere wa juluduhum u b'a ko farikolo tɛ bali kinayatun anil furuji wa juluduhum kumana se i y'a dɔn kiiri kɔni ka teli sa o parce que e yɛrɛ farikolo de bɛ k'i seere ye ni jɛnɛya don i yɛrɛ ka jɛnɛya kɛyɔrɔ bɛ kuma an y'a kɛ dɛ ani karisa kun don nin don ye ani karisa kun don nin don ye la ilaha illallah i y'a ye an ka taa wa anzirhum yawma al-azifati Muhamadu mɔgɔw lasira ala y'a seko kɛ koyi wa anzirhum yawma al-azifati walima azifati yawma al-azifati a bɛ se ka kalan tigɛ walima yawma al-azifati azifati la azifatu laysa ayiwa o tuma na sisan wa anzirhum yawma al-azifati Muhamadu mɔgɔw baga don gɛlɛ nali la don gɛlɛ bɛ na dɛ a ko o don izil qulubu adamaden dusukun ladal hanajira dusukun b'a fɔ a bɛ bɔ mɔgɔ da fɛ ala ni jatigɛ fɛ dusukun bɛna jɔ ngɔnɔ de la b'a bɛ bɔ kazimina bi maana habisina u kɛn bɛ k'a dɛrɛ a tɛ se ka bɔ quoi a ti bɔ i ka sa wa a ti jigin i ka lafiya a ti bɔ i ka sa a ti jigin i ka lafiya kazimina bi maana habisina aw muktamina a dɛrɛnen don a ti jigin a ti yɛlɛ mali zalimina min hamimi ko i k'a dɔn o don kɔni tɔɲɔnikɛlaw teri t'u la dɛ teri tɛ tɔɲɔnikɛlaw la wala shafi'in yuta wa fana sɔrɔnɛli dɔnbaa si t'u la min b'i lamɛn ala fɛ maa si t'u sɔrɔnɛli don lahara don ko ala b'o lamɛn u t'i lamɛn ya'lamu kha'inatal a'yun ala ko cogo di ko ya'lamu kha'inatal a'yun ko ale ala b'a dɔn aw la ɲɛ min bɛ ka janfa kɛ min bɛ k'i den ka walimuso filɛ k'a k'i n'a fɔ a tiga k'a filɛ ɲɛ min bɛ ka siɲɛlima kɛ ɲɛ wɛrɛ ye an ka cɛ ka wari bɔ an ka cɛ ka moto siyɛn ko ale ala bi kha'inatal a'yuni dɔn janfa ɲɛ o y'a sɔrɔ i m'a kɛ fɔlɔ dɛ janfa ɲɛ a bɛ ɲɔgɔn ɲɛ filɛ ni janfa ye ani i bɛ walimuso filɛ tuma min na k'a k'i n'a fɔ i tiga k'a filɛ ko ale ala bɛ janfa ɲɛ dɔn ani kɛtɔ ka siɲɛlima kɛ walimuso ye ayiwa an ka ɲɔgɔn kunbɛn nin yɔrɔ in na ne bɔtɔ ye nin ko ale ala bɛ janfa ɲɛ dɔn wa ma tukhfi suduru ani a dusukun bi min dogo ale ala ɲɛ b'a la o tuma na
dusukun bɛ min dogo نعم tafsiritigiw ko iza qadarta alayha نعم atazni biha awla الله أكبر ko ala b'a dɔn jɔn dusukun na نعم n ye java min kɛ ka walimuso filɛ نعم n'i y'a k'i n'a fɔ i m'a filɛ k'a bɛ dusukun yɛrɛ ta dɔn نعم ko n'a sɔrɔli y'a sɔrɔ نعم i bi s'a ma wa i ti s'a ma de الله أكبر k'a b'o dɔn a ka jɔn dusukun na الله أكبر muso dama tɛ wali nafolo نعم n'a sɔrɔli fɛrɛla ma i b'a suɲɛ wa i t'a suɲɛ الله أكبر karisa min filɛ Naam. a ye nin k'i la n'i fɛrɛla ma Naam. i b'a faga wa i t'a faga o tuma na dusukun bɛ min dogo ko ale ala ɲɛ b'a la الله أكبر ala k'an ta kɛ ɲuman ye na والله يقضي بالحق ala bɛ kiiri kɛ ni tiɲɛ ye dɛ ala ka kiiri cɛ ka ɲi والله na والذين يدعون من دونه nka maa min kɔni mana ala ka sira bila ka sira o sira minɛ min tɛ ala ta ye لا يقضون بشيء olu tɛ se ka kiiri kɛ ni foyi ye k'o bɛ tile la o tɛ se ka kɛ إن الله i k'a dɔn ala هو السميع aw bɛ min fɔ jɔnw ka fɔta ala tulo b'a bɛɛ la البصير wa jɔnw ka kɛta yeelen ni dibi la ala ɲɛ b'a bɛɛ la na صدق الله العظيم a bɛ jɔ ye أهو.